Allah inutoroma. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amba sindi ni Allah Ta'ala to barkamae. Alamiye jehine lokoletiye ani la rahina krangarele. Suratul Zumar. Ambi surah minabi suratul Zumari. Naam. Makiyatun Makangangedo. wa ayatuha Ayo farale nyonga. 75 ayatan. Abibe aya bi woloflan duruma. Naam. Ni surah injingina maka. Naam. Onga aya do ba kono. Naam. Uko temala aya ye kolu jigina matina. Naam. Kadam ne kulu ya ibadi lezina asrafu ala anfusihim. Naam. Ko o jigina maka. Matina otimaki. Naam. Naam. Bien le 3e mois 2026. Ayo. Tanzilul kitabi. Tanzilul kitabi akoniye ayake Qur'ane huna mubtada. Naam. Tanzilul kitabi kitabu injigina. Min Allahi. Ajigina kabo ala de yoro. Al-Aziz. Al-Aziz ala mingabo. Ala mi ngakiri cekai kodon. Naam. Inna Na akuika donne ala. anzalna Ne de jigini ke ilayka kana Muhammadu ma. al-kitaba Kalanfe na no Qur'ane bil haqqi. galongelen da kono cede kara ka jigi. Wallahi. Fa'budillaha Abudillah Muhammadu ala pato mukhlisan eki kono na jeya. lahu Alaye ad-dina. ebi pato minge. Naam. Naam. Ala lillahi ad-dinul khalisu. Ala lillahi ako yala ate ala bolowa ala tatewa Ad-dinu dinena al-khalisu. dine mingala siyalime wallahi Wallahi. lillahi dinul khalis. Wallahi. Walu ala ka dine khalisu do de awuli baldo ati ma tonyo ati ma tonyo ati ma ke ka ma tonyo والذين ako mu'minu اتخذوا no du yemneni ke من دونه ala ko fe bolula أولياء oku ka ko nyemoye ما نعبدهم uti dore fuye ko luti boli numba to foy kama إلا ليقربونا fodoro ko lu surunya إلى الله alala زلفى. surunya nyumana إن الله ka do ala يحكم بينهم ala na kiri tige kafiru ni islame uche فيما هم ala na fengiri tige oni nyonje ugo mena يختلفون. nube nyonza masemana إن الله kana siga kwani ala لا يهدي من ala timashi kanda هو mo mingera كاذب galuntigalaye كفار. nga ke fitiri wale تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ako ni jingina ka bo ala de yoro el aziz ala miye masabaye el hakim abaka ko nyado afamune do aka ko ketawla. Naam. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق. Muhammadu ne ala ye Qur'ane jigi ka ni tiɲɛ de ye amina parce que Muhammadu ye jɔn de ye ala bi laseli de k'a ma ni lase mɔgɔw ma. نعم. Bon kuma dɔw la jɔnya bɛ na mɔgɔ yɛrɛ bɛ degun fɛn dɔw fɔli la ala b'a fɔ la kana jɔrɔ inna anzalnahu ilayka alkitaba bil haqq n ye Qur'ane in jigi ka ni tiɲɛ de ye min tɛ se ka sɔsɔ mɔgɔ fɛ kana siran. نعم. yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ wala takun fi sadrika ayiwa n'a y'a faamu ka ban i y'a ye dɛ a b'a fɔ o la i dusukun kana koron quoi i dusukun kana koron ko i bɛ tɔɔrɔ ولا يضيق صدرك. ayiwa a ka ca o kuma na parce que mɔgɔ de don mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo kiraya ye kiraya de ye mais mɔgɔ de kɛra kira ye. Mana ni mɔgɔya ninnu nana na ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye non
b'i kɔfɛ n b'i dɛmɛ n b'a kɛ tan ولقد نعلم أنك يضيق صدرك مما يقولون ayiwa كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنزل به Voilà. ذكرى للمؤمنين. awɔ i y'a faamu dɛ o tumana ko degun si kana y'i dusukun na kuranɛ laseli la parce que tuma dɔw la a bɛ degun kosɛbɛ a bɛ fɔ a ka fɛn dɔw fɔ a b'a fɔ nin bɛ cogo di ala b'a fɔ non foyi t'a la naam i y'a ye sa mana kitabu in jiginna ni tiɲɛ de ye wa ni maa o maa y'a minɛ fana naam i bɛ kɛ o tiɲɛtigi de ye fo ka t'i sa wallahi naam fa'budillaha mukhlisan fa'abudillaha Muhamadu ala bato mukhlisan nga i k'i kɔnɔna jɛya lahu ala ye diinɛ o kumana kɔnɔna jɛya ala ye diinɛ na tafsiri caman de fɔra o la naam nka a bɛɛ ye kelen ye dɔw ko i k'i kɔnɔna jɛya ala ye diinɛ na k'o kɔrɔ i kana fila fara ala kan ko i k'i janto tawhidu la n'o ye ala kelenbandiya ye i ka bato bɛɛ la k'o sabati naam ɔ dɔw ko i k'i kɔnɔna jɛya ala ye bato la naam ko o kɔrɔ de ye naam sisan ni e bɛ ka e wulila ko i bɛ seli naam i yɛrɛ ka laadala seli la mɛ mɔgɔ dɔ nana don dɔrɔn naam e ye seli yɛlɛmɛ k'a kɛ seli sɛbɛsɛbɛ ka arakaw janya ka wujuw jɛya o tumana k'o ma kɛ halisan o ma kɛ ala kama o tumana e kun ye silamɛ ye e bɛ ka ala bato mɛ a fɔra an ka seli i bɛ ka seli mɛ e selitɔ ye bɛ ka seli i balima dɔ hasidiya b'i la i bɛ fɛ o ka sa bi o tumana ko halisiya ma sɔrɔ e ka ala bato la ou bien i taara dabali dɔ don dɔ kama walima i bɛ ka dɔ namara k'a ka nafolo tiɲɛ k'a ka nafolo dun namara la mana e ka bato mukhlisu tɛ naam nin bɛɛ ye kuma kelen ye o tumana ala de ye ɲininkali kɛ an bɛɛ la sisan ala lillahi o don wa ala lillahi ad-dinul khalisu a ko diinɛ kalasuyalen diinɛ sabatilen diinɛ min maa tɔɲɔ t'a la maa jaba t'a la namara t'a la a fɔ o diinɛ tɛ ni ala ta ye o ye ala ta ye dɛrɛ o ye ala ta ye c'est à dire n'i ma min ye don min na ne m'o de f'i ye an bɛ kabakoya kuma dɔw la diinɛ wɛrɛ mɔgɔ dɔw ka baara la mais kuma dɔw la n'i y'a jate minɛ e bɛ taa sɔrɔ an yɛrɛ ka mɔgɔw u b'o ɲɔgɔnna dɔw kɛ n y'a fɔ n ɲɛna siɲɛ caman kerecɛn muso ye egilizi kɔrɔ de san u ka arabato kerecɛnw ka arabato yɔrɔ kɔrɔ don mɛ egilizi in bila la mɛ ekɔli b'a kɔnɔ denmisɛnninw ka ekɔli b'a kɔnɔ mɛ kerecɛn muso in y'a ye silamɛkɛ in bɛ misiri fɛ se t'a ye kerecɛn muso in ye egilizi kɔrɔ in san k'a yɛlɛmɛ k'a kɛ misiri ye k'a di silamɛkɛ ma bon i y'a dɔn hali ni nin fɔr'i ye ni i kamana guwannen don i bɛ fɛ ka diinɛ dɔ ta mɔgɔ kan k'a lajɛ hinɛ bɛ diinɛ min na i ka kan k'o de ta an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ cɛ tɔgɔ de bɔra kɔnɔ mɛ a fɛn bɛɛ b'i bolo a nana Europe a nana bɔ Europe quoi sunamɔgɔ don a n'a ka kalandenw nana k'a kunbɛn u bɛ to ka yaala n'a ye ka Europe yɔrɔw jira a la nin de ye nin ye nin de ye nin u b'o la u nana se muso dɔ ma a jurankolon don anw ka silamɛw ka fɔli la parce que minisipu de b'a la a fan bɛɛ bɛ kɛnɛma mais karamɔgɔkɛ in y'a ye a n'a ka kalandenw don muso in bɛ ka yɛrɛyɛrɛ de a bɛna bi silamɛkɛ in karamɔgɔ in nana ka n'a minɛ ka a minɛ ka ɲɛ a kana bi k'i sigi n'a ye muso in waati a kirinna quoi mais waati la a ɲɛ nana yɛlɛ a hakili sɔrɔ mais a y'a hakili sɔrɔ ka mɔgɔ ninnu filɛ ka sɔrɔ gosijanw de don a ko ale ta tiɲɛna ko c'est à dire mun ye danga jumɛn y'ale sɔrɔ ni ninnu bolo gosira ale la bon mais u ka kalanden ninnu comme olu bɛ Europe u b'o ka kan mɛn u bɛ k'o ɲɛfɔ karamɔgɔ ye quoi ko a bɛ ka ɲininkali de ko mun na u gosira ale la quoi
karamɔgɔkɛ n ko kalandenw ma k'u k'a fɔ a ye ko ala de ko olu bɛ diinɛ min na ko ala de ye nin wajibi y'u kan n'u ye mɔgɔ ye dekun na u k'a dɛmɛ. A ko mɛ aw de ti mɔgɔ fagalaw ye ko la ko mɔgɔ fagalaw de y'anw tɔgɔ tiɲɛ. Mɔgɔ fagalaw de y'anw tɔgɔ tiɲɛ ko nka ala ko an ka hinɛ bɛɛ de la bɛɛ. Bilahi a bɛ k'a fɔ ko muso in labanna tuubi de la karamɔgɔkɛ in bolo ka don silamɛya la. Bon silamɛ yɛrɛ man ka diɲɛ n'a ye musadidiw ka sɔrɔ an fɛ minnu bɛ se ka diinɛ mangoya silamɛ yɛrɛ man ka sɔn o ma. O k'an ka kɛlɛ kɛlɛcogo bɛɛ la. Wa a ka yir'u la fana mɔgɔw k'u faamu a dɔw ye cilenw de ye ka wari d'u ma ji jukɔrɔ k'u bila baara la silamɛya tɔ ka mangoya mɔgɔw ka tigɛ diinɛ na n'o tɛ ala ye ɲininkali kɛ ala lillahi diinul khalis aw bɛ diinɛ ɲuman jumɛn dɔn k'o bɛ maa wɛrɛ bolo ni ne ala tɛ ni ne ala ka diinɛ tɛ diinɛ jumɛn ka ɲi. Mais i bɛ silamɛya lajɛ a kɔnɔ a ɲɛ bɛɛ i ti foyi sɔrɔ a la ni hinɛ ni makari tɛ n'i y'a ye o tɛ maa o maa na kafiri don kafiri don kana siga dɛ kafiri don cɛnnikɛla bi yɔrɔ o yɔrɔ kafiri don jalamugu ko t'o la kɔlɔsi ko t'o la bosi ko t'o la silamɛya ye bɛn ye kelenya don ɲumanya don n'i ye karamɔgɔ o karamɔgɔ sɔrɔ min b'o fɔŋɔ ɲɔgɔnya kana siga dɛ ale tɛ se k'a fɔŋɔɲɔgɔnya ko a fa ko ta a tɛ se k'a fɔŋɔɲɔgɔnya ko a ba ko ta a bɛ aya dɔ de ɲini kuranɛ kɔnɔ k'i sinsin o aya kan pour que ka kunfɛnw hakili sigi ne maa min ko jihadi bɛ kuranɛ kɔnɔ a ye tiɲɛ de fɔ jihadi bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i ye kuranɛ datugu an yɛrɛ ka constitution na jihadi bɛ yen o an ka sɔrɔsiw bɛ ka mun kɛ sisan mɔgɔ nana bi aw kan a ye wuli k'a yɛrɛ ɲini o tɛ diɲɛ constitution bɛɛ la n'u ka bɛ jihadi maa fata ma o y'o de ye o kira ma busanya kelen kɛ mɔgɔ la diinɛ nɔfɛ fo n'i tuubira ni sariya y'i minɛ e ye cɛkɔrɔba taara minɛ walimuso la a y'a biri ka bɔliya kɛmɛ k'a kɔ la e bɛ se k'a fɔ k'o t'i bɛn i ma i b'i susu yɛrɛ o n'a ɲɔgɔnna de bɛ silamɛya k'a bugɔra a fagara a bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ ala k'a hakili ɲuman d'a ma. والذين اتخذوا من دونه أولياء jadi bɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ faga bɛ kuranɛ kɔnɔ ka wɔlɔwɔlɔ yɛrɛ silamɛw ye mɔgɔw faga komi mɔgɔw u b'a fɔ cogo min na silamɛw ye mɔgɔw faga kira ye mɔgɔw faga nka n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa kelen tɛ yen ko kira y'o faga a bɛɛ y'a yɛrɛ faga de an y'a fɔ ye siɲɛ caman u bɛ nin de fɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ faga bɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ min ko a t'i farila ko i t'i ta kɛ i b'i yɛrɛ ɲini n'a labanna fagali de la a bɛ faga siga foyi t'o la wallahi ni fagali bɛ kuranɛ kɔnɔ o de don fagali wɛrɛ tɛ yen na walima komi fagali min bɛ yen a bɛɛ b'o dɔn n'i ye maa faga i bɛ faga n'i donna silamɛya la ka tila ka kafiriya ka sɔrɔ i b'u ka kɛlɛ gundo dɔn i bɛ faga mɛ n'i ti kɛlɛ gundo dɔn komi an tile bi n'i donna silamɛya la sini bɛ bɔ a la maa t'i fa bere t'i ta i fɛ bɔn sariya fana na ko n'i minɛna jɛnɛya la baliku musinu ko i bɛ farila kɛw bɔn o farila kɛw bɛɛ ma k'a kan kosɛbɛ mɛ a fanba silamɛ fanba bɛɛ n'a kan mɛ silamɛ dɔw ma sɔn a ma parce que a tɛ kuranɛ kɔnɔ hadisa de y'a fɔ a bɛ hadisaw kɔnɔna an yɛrɛ ko minnu ti wuli Sidina Umaru ko kira ye farala kɛruli kɛ an ti siga o la o ko wa olu yɛrɛ y'a k'a kɔfɛ mɔgɔw minɛ baliku minɛ ne ye jɛnɛya la ni n ko baliku mɔgɔ min delila ka furu kɛ o minɛ ne ye jɛnɛya la ko
kira y'u a dɔw farala kɛru wa ko kira fatulen kɔfɛ olu yɛrɛ y'a dɔw minɛ k'u farala kɛru Seydina Omar ko Seydina Omar ko ten bon y a pas de problème an tɛ siga o la parce que kiraw tun bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ka fɛn dɔ ye yan'u yɛrɛ k'u ta sɔrɔ mais min dira anw ka kira ma n'o nana suratu nuri kɔnɔ farala kɛru t'o la o ye gɛɲɛya 100 ye gɛɲɛ 100 bɛ taa k'i la tuma min na e ko a ti muso ko nege bɔ i la a kɛcogo bɛ yɛrɛ bi fɔ et puis bon hinɛ t'a la dɛ i bi susu de mais nin bɛɛ la mɔgɔ ma minɛ jɛnɛya la sariyatigi fɛ mɔgɔ ma minɛ na jɛnɛya la a bɛɛ nana a yɛrɛ kofɔ de parce que ala yɛrɛ ti jɔ lebuli fɛ fiyewu lillahi dinul khalis ala ti fɛ a ka jɔn ka malo o de la ala ko an ka kira ka aya walawala lahadu la a ko seereya ti jɔ mɔgɔ si ka k'u ye jɛnɛya kɛ fɔ i ka jɛnɛyakɛla 2 dalen ye u bɛ ka k'a kɛ walima u jɔlen ye u bɛ ka k'a kɛ i yɛrɛ ɲɛ min man kan ka ye i yɛrɛ ɲɛ b'o de la ko e ta t'a ɲɛ dɛ ko taa seere 3 ɲini ka na fo seere 3 bɛɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an y'a ye ten hali fatɔ i b'o ye ten munna ala ye nin fɔ parce que a ti fɛ jɔn ka malo adamaden ka bɔ ala bolo kojugu mɔgɔ minnu minɛna jɛnɛya la ni hadu kɛr'u la a bɛɛ nana a yɛrɛ ko fɔ muso dɔ nana a ko kira ma a ko ne ye jɛnɛya kɛ n kɔnɔma yɛrɛ don kira yɛrɛ ma a lamɛn yɛrɛ a seginna kan kira ko taa fɔlɔ n'i ye jɛnɛya kɛ i den ma kɛ o n'o jiginna tuma min na i bɛ na kira ma fɔ a y'a minɛ k'a bila yen yan'a ka jigin ko taa n'i jiginna tuma min na i ka na a jiginna a y'a den ɲu ka na kira ko taa sin di den ma f'o ka dabɔ muso de nana n'a yɛrɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ cɛ dɔ nana n'a yɛrɛ ye ten n'o tɛ a t'i n'a fɔ maa min na jɛnɛya la koyi minnu siranna ala ɲɛ ni limaniya bonyann'u kan n'u nan'u yɛrɛ kofɔ hali u y'u yɛrɛ kofɔ a ma bɛn kira ma parce que dɔ nana kira yɔrɔ la cɛ don a ko kira ma a ko nani ka hadu kɛ na kira ko mɔ hadu a ko jɛnɛya hadu a ko ne ye jɛnɛya kɛ kira y'a fɛ kuma dabila k'a k'i n'a fɔ ka tɛmɛ n'a ka kuma ye a ka mɔgɔw fɛ quoi a tilala ka segin a la kira y'i kɔ don a la sababu ko ko kira ko a bɛ ka kuma kira ko a bɛ sɔrɔ a man kɛnɛ de sa ko a ye nin to a bɛ sɔrɔ a man kɛnɛ wulila foyi t'a la kira foyi t'a la i y'a dɔn adamaden dɔw bɛ yen adamaden modèle dɔw bɛ yen ni kabako mɔgɔw don quoi mais kira de ye kira ye ci dira ale de ma mais ale ye cɛ to yen k'a dabɔ a la ɔ bari e ye fɛn t'a la koyi fa t'a la an b'a dɔn e tɛ daramanjan de ye yan an b'a dɔn a foyi tɛ nin la mais a labanna hadu kɛra la u ko ten fɛngɛ hadisaw b'a fɔ an ye an yɛrɛ ka hadisa an ko minnu ti wuli ko a farala kɛru la mais farala kɛru kɔni ɲɔgɔn sama b'a la sariya la comme a fɔ kun ye n'a sera yɔrɔ ma n'i y'a sɔsɔ k'a mɛn dɔ fɛ n'i y'a sabati k'a mɛn dɔ fɛ a dɔn ko nin 2 bɛɛ b'a kɔnɔ. Ninnu de y'a lafiya koyi karamɔgɔ. Ninnu de y'a lafiya. Kuma dɔ i lajɛ dɔw bɛ taa bɔ a dɔw ka denbaw kan. Kuma dɔw fɔ a la. A b'a sɔrɔ an ye makaraju dɔ sɔrɔ yan. C'est ça mais arisahu kɔni anw bolo arisahu anw bolo i bɛ farala kɛru. Nka o kɔni tɛ kuranɛ kɔnɔ. O tɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ. parce que kuranɛ tafsiri yɛrɛ ye min fɔ. ko kuma 2 in ko fɔ k'a lajɛ farala kɛru ni gɛnya 100 k'u k'a lajɛ n'a sɔrɔla suratu nuru nalen kɔfɛ kira ye farala kɛru de kɛ o kumana ko farala kɛru de bi sabati ko mais ko k'a lajɛ n'a sɔrɔla farala kɛru kɛra o kɔfɛ de suratu nuru nana ko farala kɛru bi jɔ ko a bɛ kɛ gɛnya ye an b'o lajɛ min k'a lajɛ ni min ye min ko an b'o bɔ min
o tuma na sisan kɔni komi farala kɛlu ti kɛ an fɛ yan fara ti kɛlu bilen maa ti n'i yɛrɛ ko fɔ wa maa minɛ tɔ tɛ hukumu lillah kiri bi ala yɛrɛ de bolo. suratu nuru ka fɛngɛ yɛrɛ ɲɛ o i n'a fɔ ni muso minnu ye jɛnɛya kɛ n'u dɔnna a la ko k'u de hatta yatawaffahu ko ka t'u faga k'u kun di datugu. a fɔra k'u mara so kɔnɔ de. awɔ ouais mais tun bɛ yen yɛrɛ farilakɛluw yɛrɛ tɛ kuranɛ fansi k'u minɛ k'u bila yen o yɛrɛ de tun bɛ yen ka bɔ suratu nuru ta ɲɛ. ouais suratu nuru y'o wuli ka bɔ yen. non c'est ça bon la farilakɛlu i t'a dɔn a nana yɔrɔ min yɛrɛ. farilakɛlu in na yɔrɔ man jan ko ye Bukhari ni Muslimu nana n'a ye. n'o tɛ kuranɛ ye hukumu fɔlɔ min fɔ o tɛ nin yɛrɛ. an ka taa. والذين اتخذوا من دونه أولياء والذين أقوم ومن اتخذوا نولو سنك من نك من دونه أولياء من دونه على قفة نعم أولياء نيمغو ولا نفو بولو نعم بولو مرا كافو بفنيه أو بولي olu tigiw bɔnɛnen don o ye siriku ye nka boli o ni e ka sɛbɛn o tɛ kelen ye dɛ fɔ n'i ka sɛbɛn bi sɔn i ye ayatal kursi sɛbɛn ka di mɔgɔ dɔ ma muso dɔ ma ayatal kursi nin don i kunkolo la parce que kunnafɛn b'a tigi la tuma bɛɛ kunnafɛn bɛ wuli alakira ye min fɔ ayatal kursi la sallallahu alaihi wasallam o ye fɛnba de ye a bɛ fɛn min ɲɛ a bɛ jinɛ hakɛ min gɛn ka bɔ adamaden la a bɛ setanɛ gɛn cogo min na o tuma na e ye ayatal kursi kɛ sɛbɛn ye k'a di muso kunnafɛntigi ma nin kɛ sɛbɛn ye ka don i kunkolo la o ni ka fɛn wɛrɛ fara ala kan olu ka jan ɲɔgɔn na kojugu mɔgɔw ma fɛn min faamu ŋaniya de bɛ fɛn kɛ boli ye n'o tɛ sisan ne ka analyse dɔ la dɔgɔtɔrɔ ye fɛn dɔ don ne kan na i bɛ si n'a ye ka tile n'i b'i da fɔ n'i y'i jan walima y'i da i kɛrɛ kan cogo dɔ la juru de b'a la u b'a juru de don i kan la k'a baraba da i disi kan walima k'a baraba don i kɛrɛ la ka sɔrɔ k'a fɛngɛ don tension tala de don quoi a bɛ si k'i tension ta ka tile k'a ta i yɛlɛmɛ bolo o yɛlɛmɛ bolo a b'a ta a bɛ tu i la ten fo ka si ka dugu jɛ ka tile ne ko n ko ni nin dagara nin sɛbɛn in ka bɔ an ka sɛbɛn ye dɛ i ka bondaw ka sɛbɛn ye n bɛ fɛ ka min f'u ye dɔrɔn faamu cogoya dɔrɔn de don mais ka sɔrɔ karamɔgɔ suna karamɔgɔ yɛrɛw bɛ yen suna karamɔgɔw bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ foyi tɛ ala yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛnni na ani kuranɛ aya dɔw sɛbɛnni k'o kɛ ka tangani ɲini k'o kɛ sɛbɛn ye dɔw y'o daga ɲɔgɔn sama yɛrɛ t'o la mais ko gɛlɛyabaw bɛ yen parce que olu y'u ka dalilu kɛ mun ye ko n'i jigi dara fɛn o fɛn kan min tɛ ala ye an kɔni y'a dɔn ala bɛ yen nka n'i y'an jigi tila 100 ye 99 o tɛ ala kan ayi o tɛ ala kan dɛ n tɛ kuranɛ ye ne bolo wa munna n jala mana sigi n nana n'a ye ko fɛn dɔw b'a kɔnɔ n b'o y'a kɔnɔ ka kuma n'o de ye o tɛ jigi dɔ ye lunati filɛ ɲɛ na ko a bɛ sɛbɛnni kunbaya ɲɛ kɔrɔ o tɛ jigi dɔ ye n ka tile filɛ mun na nin ko maa tɛ se ka don n ka so n kɔfɛ parce que n ka tile bɛ n bolo o tuma na an ka jigi yɛrɛ ka ca an ka fɛnw na ka tɛmɛ ala kɔni kan mais jigi bato n'i y'o ɲɛsin fɛn wɛrɛ de ma min tɛ ala ye i ye fila fara ala kan jigi bato mais k'a fɔ ni ɲinɛna kɔ n tɛ taa n bɛ segin ka n'a nɔfɛ non o tɛ jigi bato ye hali bi o ye jigi de ye i bɔra sɔgɔmada fɛ i y'i ko k'i jɛ k'i labɛn ko ne taatɔ ye sugu la e bɛ t'i ka bitigi de dayɛlɛ i selen kɔ fɔ sira kun na i y'a ye ko ne ɲinɛna n ka tile kɔ e bɛ taa bilen de fo n'u y'a sama i ma n'o tɛ i bɛ segin dɛ i segintɔ ka na i natɔ tɛ ala nɔfɛ dɛ
i ka jigilafɛn bɛ bitigi dayɛlɛ i natɔ don o de nɔfɛ o ni ala ko ti kelen ye fo a ka fɛn ninnu faamu k'u bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ jigi bi da fɛn ala ye i jigi kɛ min ye n'i banna k'i jigi k'o fana o ye halakile ye ala ye minɔgɔtɔ jigi kɛ ji de ni minɔgɔ gɔnni na i t'a fɔ ala o i b'a fɔ a ye jini zoli ka di yan kumana ni ko jigi kana da fɛn ka ji to yen kɛ ala fɔ dɔrɔn a fɔ ala mɛ ala y'i jigi de k'o ye n'i m'o ta i bɛ sa tawhidu ko t'o la fo a ka nin yɔrɔ ninnu faamu alors mais an ka mɛ toujours an bɛ kuma ɲuman de kan an k'an tɛ mɔri juguya fɛnw ma an k'an tɛ mɔriw ka dasago fɛnw ma an k'an tɛ hali furabɔlaw ka dasago fɛnw ma mais n b'i furakɛ kuranɛ ayaw kuranɛ a bɛɛ tɛ se ka siri kuranɛ fana na dɛ ayi an yɛrɛ ka tu bisimilayi bɛ yen kuranɛ nana o sɔrɔ yan bamananw kun bɛ mɔgɔw furakɛ i bɛ kɛnɛya ni tu ye u bɛ fura bɔ ka tu k'a la fu u bɛ daji yɛrɛ to a la nka n'i taara kuru 3 tobi a ka ca la a b'i ka sumaya nɔgɔya o tuma na an tɛ se k'an yɛrɛ to arabuw bolo ko ni fɛn min ma kɛ kuranɛ ye k'o tɛ se ka mara o ye nkalon de ye kuranɛ nana sɔrɔ fɛn dɔw b'an yɛrɛ bolo yan an bɛ nafa n'a ye boli tɛ boli sɔnkan tɛ wa alakira cilen sallallahu alaihi wasallam ani mɔgɔ tuubilenw kumana kafiri tuubilenw kumana u ko kira ma u ko tuubi ko in ko ɲɔ tɛ fɛn dɔ b'an yɛrɛ bolo n'an y'a tutu fɛnw na a bɛ banaw kɛnɛya a bɛ nin kɛ tan a bɛ nin kɛ tan kira ko o tɛ haramu ye dɛ k'a b'a ka kilisiw de lajɛ k'a bɛ kilisi ninnu lajɛ ni ala neni kilisi t'a la ala dɔgɔya kilisi t'a la boli tɔgɔ t'a la f'a bɛɛ ye kuma ɲumanw ye ko o kilisiw ka ɲi o kɔrɔ a ye bamanan kilisi to bamananw bolo kɔmɔ de b'a fɔ bamanan ye arabuw b'a fɔ ko jahiliya o kuma na a nana min sɔrɔ bamananw bolo a y'a t'u bolo a ma bamananw ka ko bɛɛ b'u bolo fɛn o fɛn ti dansago danbe ni alako la sariya y'a bɛɛ to mɔgɔw bolo mɛ an yɛrɛ ka mɔgɔ minnu ma fɛn faamu sa n'olu dɔw k'u bɛ kuma n'ala ma far'i kan hali ka tile i bɛ siran k'a mara kana na kɛ boli ye a bɛ faamu wa o tuma na sa mɔgɔ minnu ye fɛn fara ala kan k'o k'u ɲɛmɔgɔ ye min tɛ ala ye k'olu bɔnɛna dɛ wa ko n'i y'u ɲininka fana k'u b'a fɔ i mana y'anw bɛ ninnu bato an b'u bato de ta an na gɛrɛ ala la bon zulfa de kɔrɔ ye ka gɛrɛya sabati kosɛbɛ ka sɛbɛ kɔrɔ gɛrɛ a la wa an bɛ ninnu bato ta an na gɛrɛ ala la an ka boli finba ninnu tɛ quoi an ka boli sɔnna si t'a fɔ ko ale bi boli sɔn taara an na gɛrɛ ala la parce que ni nin kuma ninnu fɔra fɔ k'a walawala mɔgɔ si ti boli sɔn boli fin sɔnna na ko e ka boli sɔn ye ko i ka surunya ala la o boli sɔnna tɛ boli fin sɔnna mais kuranɛ dun y'a fɔ mais kodɔn si t'a jira ko boli sɔnna bi boli sɔn ala kama wala o tuma na bolisɔn min ko don nin yɔrɔ in na tafsir dɔw b'a f'u ye nabilayi ibrahim ani suleiman ko ibrahima fatulen mɔgɔ minnu y'a kanu n'u b'a fɛ ko u bɛnn'a kan u k'u ka harafiyuna ninnu dɔ wele u ka se k'a sati dilan u ye o tuma na minnu ka baara ye o baaraw ye u nana nabilayi ibrahima dilan k'a ja dilan k'a ɲɛ kosɛbɛ n'i y'a ye n'i balila k'a ye yɛrɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko ibrahima ɲɛnɛma don u y'a ɲɛda dilan ten k'a jɔ ni tubabuw ko sati sisan n'u nana u bɛna filɛ mais o kuma
boli ko t'u kɔnɔ u mago t'a la ko boli don an karamɔgɔ don an ka kira don an b'a fɛ a ka bɔ an bolo an y'a ja dilan an b'an ɲɛnafin bɔ a la comme photo b'an bolo cogo min na i fa photo b'i bolo i ba photo b'i bolo i b'i ɲɛnafin b'u la u balolen hali n'u tɛ yen i b'i ɲɛnafin b'u la u y'o ɲɔgɔnna de dilan sati dilan Ibrahim na bon sisan den ninnu mɔdenw ani silamɛ tɔw olu bɛɛ b'a filɛ dɔrɔn ka nisɔndiya ka u hakili jigin Ibrahim na mais mɔdenw kɔfɛ minnu nana n'olu sera ma u b'a fɔ nin kun y'an ka kiraba ye u b'u sula ye ta ka tɛmɛ ni minnu nana u b'a fɔ nin kun y'an ka kiraba ye u b'u sula ye ta ka tɛmɛ olu fana kɔfɛ mɔgɔw nana n'olu sera ma dɔrɔn u bɛ girin k'o te turu ka sujudu kɛ a bonya kama o tumana u bɛ Ibrahima bonya jeli kama Ala la mais u m'a fɔ Ibrahima yɛrɛ ye Ala ye dɛ n'u b'u su la ye u b'a fɔ de an b'an suli nin ye Ala bi sɔn k'an gɛrɛ a la parce que an y'a ka kira bonya a faamuna o tumana a tora ten de fo ka taa kɛ batomafɛn yɛrɛ ye n m'a fɔ o ye boli lasili ye dɛ a yɛlɛmana ka kɛ boli ye o kɔfɛ o tumana n'i kun y'olu ɲininka munna b'a suli Ibrahima foto jala ye u b'a fɔ Ibrahima dama tɛ quoi kira wɛrɛw tun b'a la dɛ ma na'buduhum illa liyuqarribuna i b'a dɔn sisan ko sati kelen tɛ sati kelen tɛ bon mais o de nana boliko nana jɛnsɛn fan bɛɛ fɛ bɛɛ ye dɔ sɔrɔ a la mais a daminɛna ni bonya de an b'a bonya bon o tumana n'i b'a bonya Ala kama i jigi b'a kan kɔni ko a b'i surunya Ala la o tumana ko an t'u bato dɔwɛrɛ kama tari u n'an surunya Ala la surunya yɛrɛ la n b'o yɔrɔnin dɔrɔn de fɔ naam inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi inna Allaha yahkumu bainahum nka Ala bɛna kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ fima hum fihi yakhtalifuna u bɛ ka ɲɔgɔn sama min na anw b'u bato de an ka surunya Ala la o tɛ dɛ nin ye boli yɛrɛ a bɛ ka boli yɛrɛ de sɔn o tumana ko Ala bɛna kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lahara don mais Ala m'a fɔ muru tura a la a m'a fɔ bere da kun a ko la a bɛ ɲɔgɔn nsɔsɔ la fɛn min na ni Ala bɛna kiiri tigɛ naam inna Allaha la yahdi man Ala ti maa si kana huwa kezibun maa min kɛra nkalonjugutigɛla ye ka tila ka kafiriya ne ye nin fɔ ye nkalon man ɲi hɔrɔn ti nkalon tigɛ hɔrɔn ti nkalon tigɛ dɛ silamɛ ko tɛ dɛ hɔrɔn yɛrɛ de ti nkalon tigɛ tari m'a faamu kɛ fa min ye kafiriya ka Ala bato la wa Ala t'olu kana nka law arada Allah n'a kun ye Ala jaw an yattakhiza waladan ko Ala bi den minɛ ka dentigiya kɛ la ngalena istafa Ala kun y'o sugandi dɛrɛ mimma kabini fɛnw na yakhluqu a bɛ fɛn minnu da ma yasha'u den min mana ja olu la sa n'olu tasaw subhanahu saniya bɛ Ala ye wallahu Ala in de don alwahidu masa in ye kelen de ye alqahhar karabali masa don khalaqa as-samawati Ala de ye sa bili 7 da wal arda ka dugumakolo da ka fara kan bil haqqi a y'u da ni tiɲɛ de ye dɛ yukawwiru al-layla y'o kɛ wiru Ala bi doni kɛ al-layla sufɛla la ala an-nahari o bɛna don tilefɛla kan wa yukawwiru an-nahara Ala bi tile yɛrɛ don ala al-layli su kan
وسخر الشمس nka i k'a dɔn ala ye tile karaba والقمر ani kalo كل nin fɛn o fɛn fɔra يجري nin bɛɛ b'a ka lamaga kɛ لأجل ka taa se waati ma musamman waati min dɔnnen bɛ ne ala fɛ ألا kana siga bilen هو العزيز o de ye a fɔ o tɛ masaba ye wa الغفار min ye yafa caman tigi ye والله ودره ayiwa لو أراد الله أن يتخذ ولدا o ko ko den bɛ ala fɛ نعم ko muso b'a fɛ den b'a fɛ parce que o ko den b'a fɛ den min yɛrɛ ala fɛ نعم a ka ca la u ko aziru b'o la uzeru b'o la ayiwa o kɔ tɛmɛnen kɔ u ko nabila isa fana ko o ye ala den ala ko nin ye kabako da kɔni لو أراد الله أن يتخذ ولدا n'a kun ye ne ala kɔni kanu ko n bɛ dentigiya kɛ لاصطفى مما يخلق ما يشاء walayi n n'o danga n ka fɛn dataw نعم n na sugandi olu la سبحانه n na sugandi ka tɛmɛ olu ka fɔlen ninnu kan والله sabu ko mɛlɛkɛw ye ne denw ye نعم ko isa ye n den ye uzeru ye n den ye نعم masihu ye n den ye ni nin bɛɛ kɛra ne ala denw ye ni n bɛ fɛ ka den da kɔni نعم na o sugandi n yɛrɛ ka sugandi cogo la الله أكبر o na bila den dɔw ye dɛ o ti kɛ a ka mɛlɛkɛ ninnu ye أي o ti kɛ uzeru ye o ti kɛ isa fana الله ye أكبر سبحانه subahanahu ala ka sani den t'a fɛ والله den t'a fɛ ala ka sani dentigiya ma walahu الله الواحد ala de ye masa kelen ye الواحد elwahidu o do wa نعم هو masa kelen do El-Qahhar. elqaharu masa min ye karabali masa ye ala kelen bandiya fana na نعم ahadu ani wahidu نعم filajɛ babu cɛ الله أكبر mɛ n'ala sɔnna don dɔ la نعم tawhidu dɔ babu kɔnɔ an bɛna don o kɔnɔ inshallah إن شاء الله elwahidu wal ahadu نعم naam خلق السماوات والأرض ala de ye sanbili wolonfila da wala arda ka dugumakolo fana wolonfila da بالحق bil haki ni tiɲɛ ye dɛ musalahama kɛ الله يكور الليل على النهار ala bi su do tile leila ala nahar ala bi su do tile la نعم ala bi tile do su la o kɔrɔ ye su fɛ ala bɛna ni tilefɛla ye Naam. a bi sufɛla bɔ yen tile fɛ fana Naam. ala bɛna ni tilefɛla ye sufɛla b'a bɔ yen a bi don a la ka yukɛ wuli bi mana yadkhul نعم ويكور النهار على الليل a bi tilefɛla fana don sufɛla kan n'o kɛra dugu bi jɛ وسخر الشمس wa sakhara shamsa ala de ye tile karaba والقمر ani kalo كل يجري لأجل مسمى ni fila bɛɛ b'a ka lamaga kɛ bolili kɛ نعم ka taa se waati ma min fɔr'u ye n'o sera u bɛɛ bi jɔ الله أكبر u bi boli ni ala ka yamaru de ye mɛ nin si tɛ lajɛ nin bɛɛ ye kabakoba de ye min bɛ ala ka kelebandiya sabati والله kalo tile tacogo la ani kalo kɛcogo k'a nɔrɔ ta tile la نعم nin ye mujizabaw de ye والله min b'a jira ko se bɛ ala ye والله parce que plus fort si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye nin nkalon da yɛrɛ la أي bɛɛ ko tiɲɛ a bɛ yen ten والله bon نعم sudufa ka fɛnkɛtaw tɛ kelen ye بنزيما benzema ka fɛnkɛtaw tɛ kelen ye benzema bi yɔrɔ o yɔrɔ نعم n'i y'a ye n'a ye nin kɛ tan a bɛ nin kɛ cogo wɛrɛ la min o والله tɛ kelen هذا mais tile bɛ bɔ cogo min na kabini an ka dɔgɔ نعم k'a sɔrɔ an mana an t'o ɲɛdɔn mais min kɛra an ɲɛ na نعم o bɛɛ bɛ ka kɛ o yɔrɔ kelen la إلي والله don si an b'a mɛn ko a taara garaji la أي وما كان أما كان vidaji kan ka kɛ bi أي ayi الله o b'a yira setigi dɔ de y'a bila Wallahi. ye sebatigi ɲɔgɔnsɛma tɛ ala ko la والله ala yeli hali ti taa yɔrɔ jan Naam. o de la n b'a f'i ye maa o maa bɛ ala ko sɔsɔ a tigilamɔgɔw tɛ foyi dɔn والله a tigilamɔgɔw tɛ foyi dɔn maa o maa ye fɛn dɔn Naam. i b'a dɔn ko setigi dɔ bɛ yen والله walahi maa o maa b'i yɛrɛ kalama i b'a dɔn setigi dɔ bɛ yen سيادة والله an dacogo ala fɛ
an yɛrɛ bi dɔw la koyi an ka tɛmɛ n'a ye ala huwa al-aziz al-ghaffar a ko i k'a dɔn o ala in de ye alaba ye al-aziz alaba don al-ghaffar yafa caman tigi don sɛriw tɛ fɛn dɔn koyi u tɛ foyi dɔn n ye fɛn dɔ de fɔ n bɛ ko de sabati o sabati ɲɔ tɛ u tɛ fɛn dɔn koyi parce que ale comme ne ko mɔgɔ minnu bɛ kuranɛ nɛni ka kira nɛni k'u tɛ foyi dɔn comme ale ko cɛnin tɔgɔ ye di akurasidi mais akurasidi ye min ta a y'o bɛɛ ta anw ka sɛbɛnni de la a nana ni an yɛrɛ ye min sɛbɛn kira kan ani an yɛrɛ ye min da kuranɛ kan an yɛrɛ silamɛw ye min da kuranɛ kan silamɛw ye min da kuranɛ kan juguw de bɛ ka k'o ta bi k'o kɛ ka kuranɛ yɛrɛ kɛlɛ ka silamɛya kɛlɛ ka muhamadu kɛlɛ mais u ma inventé dɛ a sɛbɛnnen don an yɛrɛ de fɛ akurasidi b'a ta ta ye mais akurasidi ti ala sɔsɔ ale ye chrétien de ye anw ni chrétien an bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ dɔ kɛ n'an tilal'o la sa bɛɛ b'i jija i ta de la ala bɛ yen anw n'olu bɛɛ b'o kɛlɛ kɛ akurasidi ma fɔ ala tɛ a ko ala bɛ yen ale ye chrétien ye mais a ko anw ka kuranɛ ni muhamadu de tɛ tiɲɛ munna a tɛ nkalon d'an na dɛ a bɛ tila ka dalilu ta buhari yɛrɛ kɔnɔ buhari ye min fɔ alakira ma a tila ka dalilu ta buhari kɔnɔ buhari ye min fɔ kuranɛ ko la mais o de la ne ko mɔgɔ minnu bɛ nangarili kɛ i n'a fɔ lahara seli ani ala yɛrɛ ka ala yala ko u b'o nangari n ko mɔgɔw de don minnu tɛ foyi dɔn savants ni recherche scientifique minnu kalanna fɔ k'u kunkolo ci olu ko ala bɛ yen a caman ma sɔn kira ko de ma sinon a caman sɔnna setigi ma parce que n y'a fɔ aw ye yan u yɛrɛ ka kalan fɔlɔ ye min ye foyi tɛ yen ni tigi t'a la o foyi tɛ yen o foyi tɛ bɔ a nɔ na ni fanga dɔ tɛ o tɛ silamɛ kalan ye dɛ o ye diɲɛ kalan yɛrɛ de ye ko n'i ye fɛn o fɛn bɔtɔ ye a nɔ na ko hali n'i m'a dɔn min b'a bɔ a nɔ na ko fanga dɔ don mais olu ka bɛnkan la ko la terre tourne ko dugukolo bɛ munumunu n'a baranselen tɛ kuran na olu bolo o tuma na u ka o yɔrɔ la i tɛ taa yɔrɔ jan kalan b'a f'u ye ko ala bɛ yen o de la n ko minnu b'o sɔsɔ o tɛ fɛn dɔn de e ko i bɛ jumɛn sabati o sɔrɔ. ayi i tun b'a la ko sɛbɛn sɛbɛn hali ni kuranɛ aya tɛ fɛn wɛrɛw minnu bɛ se ka sɛbɛn kɛ k'o dagalen don abulayi bun amuru ale de ka kuma don ko kira tun bɛ mɔgɔw fɛngɛ ni min ye ni kira y'a fɔ a ka kumakan na ko iza faza ahadukum mina nawmi falyaqul a'udhu bi kalimati llahi at-tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min همزات الشياطين أن يحضروني ko kana Abdullahi bun Amr yaqilha man balaga min waladihi wa man lam yablugh minhum katabaha في سخط ثم علقها في عنقه. Oti Qur'ana aya koni. Kira kan ni duwawi. Kira ni duwawi ndi aya di jon ma Abdullah ibn. Aya di bema mais Abdullah ibn Amrawi de ko do saka. Mi afo Abdullah ibn Amr sahaba. Ko kira bon ambe be ni ndon ko. Afenga duwawi wa. Aduwa kan ko sebe. Comme ni jina utugule du ko ni shetana utugule du ko ubi mo dale abistra den do du bistra u jabitike hali den te mo koroba yare do jabitike bon no jatike model bi mo mina ubi sra modeli ubi akalla hala yaru fengane do ubi anyara ka bengana hali ni chendo galondo ndado parce que on do shido ko shubaga ko ni sigara shubaga ko la ni debi bolo walma yere iba kala doroka mu farkolo la walma ka mu de farkolo la ko me ko kira ko kishi nema bama ko abse ga ke sebe yere ko ka do de ka
ale minnu ka kɔrɔ a b'u lakala kira ka nin sahaba in a denkɔrɔbaw a b'olu lakala hakili si na olu yɛrɛ k'a kala k'u mɔ ko mɛ fitininin minnu tɛ se k'a kalan ko a b'a sɛbɛn k'a kɛ sɛbɛn ye k'a don olu kan na ala kira ka sahaba de don kuranɛ aya tɛ dɛ. a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahdurun fa innaha lan فإنها لن تدور ni a fɛrɛ bani أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشيطان وأن يحضرون الشياطين وأن يحضرون فإنها لن تدور فكان عبد الله بن عمرو يلقنها من بلغ من ولده ومن لم يبلغ منهم كتبها في صك ثم علقها في عنقه. den minnu kɔrɔbayara a b'olu kalan na olu yɛrɛ b'u yɛrɛ mun na ye mɛ minnu ka dɔgɔ ko a b'a kɛ sɛbɛn ye k'a don k'a kɔrɔ a kɛra ka sahaba dɔ don ayiwa wulibali don sɛbɛnjugu de man ɲi n'an banna kuranɛ aya sɛbɛn na ayiwa an bɛ dɔgɔtɔrɔ kafiri kɔni bolo parce que an b'olu fana tɛ silamɛ tubabu ka wɔlaw an bɛ ka k'olu ka furaw min u b'a k'i kɔnɔ kuyɛri ɲɛ fila i bɛ kelen min sɔgɔma ka kelen min wula hali i t'i ɲininkali kɛ ko mun na furakisɛ fila i bɛ kelen da sɔgɔma i bɛ kelen da wula fɛ i datɔ bɛ kelen da k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ tan mɛ an y'o bɛɛ daga et puis kafiri de y'a dilan i b'a to n'i ɲɛ kan a bɛ to ni tulo kɔnɔ an jɛnna ni nin bɛɛ ye mɛ an yɛrɛ bolo kafiri de y'a dilan mɛ an yɛrɛ banna diinɛ ta la mɛ an sɔnna an ko minnu kafiri an sɔnna olu ta la ni mɛ hakili mɔdɛli jumɛn de bɛ yen hakili ye kabako ye anw bɛ fura dilanlenw de san yan ne taara Amérique kabako olu ka ko ye kabako ko de fura o fura bɛ feere a dilanlen ne ma da la ni vitaminiw ni fura wɛrɛw tɛ quoi sinon olu fɛ bana fura ni u y'i ka test kɛ i ka kan ni fura min ye u bɛ fura dilanyɔrɔ de wele k'a f'o ye i bɔtɔ dɔgɔtɔrɔkɛ fɛ a b'a fɔ i ka tɛmɛ nin pharmacie in na ka t'i ka fura ta u b'a dilan de yanni i ka se ni teliyara fana i b'i sigi de u b'a dilan i yɛrɛ ɲɛna k'a ka fara kɔnɔ ka d'i ma i bɛ taa n'a ye. ayiwa aw n'u ka jumɛn ta yan sa. o kɔni i y'o kɔni de ye farafinfura a bɛ f'i ye ayiwa nin ta i bɛ jun kuru kelen da ngɔlɔbɛ kuru fila a t'o tobi k'a di den ma a k'a min wa a bɛ kɛnɛya koyi kelen olu fɛ ni ne kɔni bɛ n da de dɔn ne ka fura ma san pharmacie na fɔ n'a bɔra u yɛrɛ b'a fɔ an ye n'i bɛ to ka nin da nin ye vitamine nin ka ɲi mɔgɔ ma n'a bɔra o la dɔgɔtɔrɔ fura kɔni na u b'a labɛn k'a ban ordonnance t'i d'i ma dɛ docteur b'a f'i ye de i b'i ka so yɔrɔ fɔ a ye pharmacie min b'a ka yɔrɔ la a b'o dɔn a b'a fɔ k'i tɛmɛtɔ k'i ka fura ta ye. hali ne yɛrɛ ka tɛgɛdimi na dɔrɔn tɛgɛdimi min ne sɔrɔ Amérique an taara hali kalimani k'a d'i ma fɛnnin dɔ f'i ye mɛ ko fo i ka fura de dilan d'a ma ne nana ni n ka bara n yɛrɛ tɔgɔ b'a kan fɛn bɛɛ n taara dɔrɔn ko n ka fura o y'a bɔ k'a di. u b'a dilan de kama u b'a dilan et puis a bara kan i yɛrɛ tɔgɔ bi sɛbɛn a kan i tɔgɔ bi sɛbɛn i jamu bi sɛbɛn i ka adresse bi sɛbɛn i ka fura bara kan k'a d'i ma wa fana a kan ka a ta nin hakɛ la ni nin kɛra a jɔ a bɛɛ bɛ yen. khalaqakum ala de ye aw da o min nafsin ala ye aw adamadenw da min nafsin nina wahidatin ni kelen dama summa segi ja'ala minha o kɔfɛ ala nana bɔli kɛ o ni kelen na sa zawjaha a furumuso la wa anzala
ala ye jigɛnni kɛ لكم aw adamadenw ye من الأنعام kabini dabaw la 8 أزواج a y'o siya seegin jigin aw ye يخلقكم ala bɛ aw da في بطون أمهاتكم aw baw denso kɔnɔ خلقا dali dɔ la من بعد خلق dali wɛrɛ kɔfɛ في ظلمات o bɛ den bɛ dibi la 3 min ye dibi 3 ye ذلكم الله nin y'a ka ala de ka baara ye ربكم min ye aw ma ye له الملك fanga ye ala ta ye لا إله mɔɔ wɛrɛ tɛ yen إلا هو fo n'a kɛra nin ala ye فأنا تصرفون yɔrɔ jumɛn do sa n'aw b'a jɛngɛ ka taa ye ala ko kɔfɛ o yɔrɔ tɛ yen dɛ كيف خلقكم من نفس واحدة ayiwa ala ko khalaqakum min nafsin wahidatin ko ale ala ye aw adamadenw bɛɛ da ni kelen de la نعم bɔn k'a sɔrɔ mɔgɔ kelen ni anw ka faamu na mɔgɔ kelen tɛ den sɔrɔ نعم fo a ka kɛ 2 ye mais ala y'a fɔ yan نعم ko a y'a bɛɛ da ni kelen dama de la نعم ko suma aw bɛɛ dalen kɔ o ni kelen na جعل منها زوجها ko a sɔrɔla ka muso bɔ a la sisan o kɔrɔ ye mɔgɔw dalen kɔ ni kelen na نعم ko an ba hawaw bɔra an fa adama galaka kolo la o tuma na tafsiriw b'a f'i ye ko tuma min na alahu taala ye an fa adama da نعم ko masaha zɔharahu ko a y'a bolo kɛ k'a kɔ jɔsi ko o yɔrɔ in de la fɛn o fɛn bɛna bɔ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ f'i ma mɔgɔ نعم ko a bɛɛ bɔra o yɔrɔ in de la الله أكبر min bɛna kɛ نعم ko a tilalen o la a ye an fa adama bila ka taa alijinɛ kɔnɔ نعم a kelen de taara sigi a kelen sigilen alijinɛ kɔnɔ نعم ala y'a ye ni ale ala tɛ o fana ye kisa dɔ ye o kisa ka jan dɔɔnin quoi كسبة ala نعم y'a ye n'ale ala tɛ foyi man ɲi kelenya la foyi man ɲi kelenya la نعم o tuma na a sɔrɔla ka an ba hawaw bɔ an fa adama galaka kolo la k'o kɛ k'a ɲɛnajɛ نعم ayiwa o tuma na نعم n'i ye nin lajɛ k'a fɔ an bɛɛ dara ni kelen na نعم o bɛ se ka fɔ kɛ faamu cogo la parce que an yɛrɛ b'o fɔ o نعم ne bɛ se k'a fɔ n ko ne ye den tan wolo ne ye den tan wolo maa si tɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko man Maa si tɛ se. ɲi ne ye den tan wolo نعم وفتكوك bɛɛ b'a faamu نعم mais bɛɛ b'a dɔn cɛ t'i den wolo أي mais ni ne ko n ye den tan wolo نعم mɔgɔ hali a ti jigin kunkolo yɛrɛ kɔnɔ ko fili bɛ kuma na Ayi. bɛɛ b'a faamu min don ما ينقل wala kuma in kan o tuma na bɛɛ nana Naam. an ba hawaw ka sira fɛ ni an fa adama ye mais kuranɛ ko k'a ye ni bɛɛ de da ka bɔ an fa adama na Naam. ko ni kelen de ye ni bɛɛ sɔrɔ الله أكبر alors o ti kabako ye o أي ni den 20 bɛ so kɔnɔ نعم i bɛ taa sɔrɔ cɛ kelen bɛ se k'o sɔrɔ cɛ kelen b'o sɔrɔ نعم mana ni cɛ ko ne ye den 20 wolo نعم a ti sɔsɔ أتيسوس a ti sɔsɔ n'a sɔrɔ o yɔrɔ faamuna وفهمنا كسبة naam وأنزل لكم من الأنعام 8 ala أزواج ko a tilala ka dali kɛ aw adamadenw ye نعم kabini baganw na nɔɔniya 8 na a ko ɲɔgɔmɛ نعم ɲɔgɔmɛ cɛ n'a muso misi cɛ n'a muso saga cɛ n'a muso ani ba cɛ n'a muso الله أكبر o ye nɔɔniya 8 ye نعم ala y'o de fɔ ko wa minal an'ami do wa نعم samaniyatun ومن الأنعام samaniyatun o do wa نعم وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج samaniyata azwajin نعم azwajin de kɔrɔ ye cɛ ni muso cɛ ni muso cɛ ni muso نعم o tuma na cɛ ni muso ɲɔgɔnmɛ na o ye 2 ye cɛ ni muso misi la Naam. o ye 4 ye cɛ ni muso saga la o ye 6 ye Naam. cɛ ni muso ba la samaniya azwaj o tuma na a siya 8 bɛɛ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na naam
يخلقكم في بطون أمهاتكم ala bi aw da abamuso dɛmɛ la خلقا من بعد خلق dali dɔ kɔfɛ dali wɛrɛ o kɔrɔ ye di نعم o dali in ye minnu butuni ummahatikum في بطون fi butuni ummahatikum a baw denso la نعم aw bi da de a bi daminɛ ka min maniyin tumna o ye kelen ye نعم nka dɔw ko نعم ko dali in ye min ye نعم ko nutufa k'a bi daminɛ o de la nutufa ko alaka mudoga نعم o mudoga kɔfɛ izaman ko adamaden bi data de i bila don i bamuso kɔnɔ نعم o ye nutufa ye a bi bɔ o la a bi taa kɛ alaka ye n'o ye joli siminen ye نعم n'a bɔra joli siminen na a bi taa kɛ mudogatu ye نعم wa bɛ fɔ o ma ko sogo kuturu o tuma na n'a bɔra sogo kuturunya la kolow bɛna don a la mana ko adamaden bi d'ale ala fɛ a bamuso dɛbɛ la nin cogoya in de la خلقا من بعد خلق mɛ ko dacogo bi yɛlɛma de a bɛ bɔ dɔ la a bɛ kɛ dɔ ye a bɛ bɔ dɔ la a bɛ kɛ dɔ ye komi an tɛmɛna kan fɔ a bɛna ka na bange ka kɛ denmisɛn ye ka tila ka kɛ cɛkɔrɔba ye dɔw bɛ sa yanni u ka kɔrɔ nka dɔw bɛ kɔrɔ sɔrɔ n'i ye kɔrɔ fana sɔrɔ ayiwa ko ni kɔrɔ kɔni nana kɔrɔ n'a fana ka degun don ayiwa wa ma nɔ amiru fili xaliki o tuma na i bɛ to lafu la sa u b'i bolo minɛ sa k'i dɛmɛ dɛmɛ cɛkɔrɔ ko dɔw bɛ si janba sɔrɔ ayiwa n'i ye si fana sɔrɔ kunkolo bɛ tiɲɛ nka hali t'a dɔn min ye bilen adamaden bɛ yɛlɛma dɛ ala k'an yɛlɛmɛ ko ɲɛ في ظلمات ثلاث في ظلمات ثلاثة salasin o do wa ko dibi saba kɔnɔ den bi yɛlɛmɛ tan dibi saba de kɔnɔ bamuso kɔnɔbara la dibi saba kɔnɔ dibi saba in ye jumɛn ye a ko dibi saba in fɔlɔ ye ɛlibatunu bamuso yɛrɛ kɔnɔbara k'o ye dibi fɔlɔ ye rahmu denzo den mara yɔrɔ quoi denzo o ye dibi filanan ye elmashimatu tozo de ye ni den bangena fɛn min bi ci n'a bɛ bɔ o kɔnɔ o de ye tozo ye o tuma na adamaden bi balo ni dibi saba de kɔnɔ ala fɛ i b'a dɔn ni kɔlɔsiba t'a la a bɛ sa a ti kɛ yɛrɛ ala bɛ yen dɛ siga yɛrɛ tɛ ala bɛ yen la naam zalikumullahu rabbukum a ko nin de ye a ka ala in ye dɛ rabbukum min y'a daba ma ye kɔni lahul mulku wa fanga bɛɛ tigi ye ala de ye fanga bɛ ala de bolo la ilaha illa huwa wa ma wɛrɛ foyi tɛ diɲɛ na ni o ala in dɛ fa anna tusrafun a bɛ taa min bilen nin bɛɛ dɔnnen kɔ aw bɛ taa min naam in takfuru n'aw sɔnna ka kafiriya fa inna allaha i k'a dɔn ala kɔni ghaniyun ala karilen don ankum ka bɔ aw ma wala yarda wa ala ti sɔn fiyewu li'ibadihi a ka jɔn ma al-kufra ko i bɛ kafiriya wa in tashkuru n'a ye ala barika da yardahu lakum ala bi o diɲɛ aw ye wala taziru waziratun wizra ukhra nka lahara maa ka doni ti da maa kunna dɛ ayi summa segi ila rabbikum kana ala ma marji'ukum aw bɛɛ segi yɔrɔ do fayunabbi'ukum lahara do ala bɛna aw kunnafoni bima ala bɛna fɛn fɔ aw ye kuntum aw kun kɛra ta'maluna a tun bɛ min kɛ diɲɛ na yan innahu i k'a dɔn ala alimun dɔnni masa do bizati sudur ni adamaden dusukun ye wallahi ala bɛ adamaden dusukun kɔnɔ ko a ko cogo di in takfuru in takfuru a ko na aw kafiriya fa inna allaha
i k'a dɔn ala kɔni ghaniyun ankum ala karilen bɛ ka bɔ a ka dafɛn ma pewu ala mago ti ta a ka dafɛn na n'a ka di ye kɛ ala fɛ n'a man di ye ala to yen ko nka i k'a dɔn ala karilen bɛ ka bɔ a ka dafɛnw ma dɛ wala yarda li ibadihi al-kufra wa ala ti jɛ n'a ye kɔni abada a ka jɔn ka fila fara ale kan a ka jɔn ka fitiri waleya ko o man di ala ye a ti jɛ n'o ye a ka jɔn si bolo wa in tashkuru nka ni maa min ye ala barikada a ye nɛɛma min kɛ i ye yardahu lakum yardahu lakum ala b'i jɛ n'o ye aw bolo dɛ ni maa min ye ala barikada dɔ ye seni min b'i ye min ka fantanya ka jugu e ta ye i hinɛ n'o la parce que n'a fɔra an ka hinɛ mɔgɔw bɛ setigiw de lajɛ la bɛɛ n'i ka se de don bɛɛ n'i ka se de don hali ji u ka ji manani k'o kelen san ka di minɔgɔtɔ dɔ ma o ye seko de ye n'a sɔrɔ o y'i seko de ye ala b'o minɛ mais min bɛ miliyɔn di o fana y'o seko de ye nka o ka miliyɔn in sɔngɔ man ca i ta ye dɛ ala ye ladiri de ye miliyɔn bɛ ne bolo ne b'a di mais foyi t'e bolo i ka 40 min kɔ e sɔnna ka ji kelen san o na ka di fantan dɔ ma ala kama e ni miliyari dila bɛɛ ka kan ŋaniyaw de b'a tɛmɛ ɲɔgɔn kan ala ye ladiri de ye jɔnni ye miliyari di nin ma ala tɛ yan jɔnni ye ne dɛsɛ n ka nasɔngɔ na ala tɛ yan o tuma na ne ka fitinin ni sarakali n'o ma fɛn ɲɛ ala ma kɛ ladiri ye dɛ o tuma na a kana jɔn a ka kɛtaw la non kana jɔn i ka kɛta la i fanga min b'i la i b'o baara de kɛ i ni ala cɛ fanga min b'i la i b'o de kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ ye fɛn dɔ kɛ waritigi tɛ se k'a kɛ parce que e ka 40 na e sera ka ji manani kelen san ka di dɔ ma mais waritigi ka miliyɔn 40 na de o bɛ se ka bɔrɛ ni kelen ta ka di dɔ ma e ta ka jugu a ta ye a kana o fɛngɛ k'a yɛrɛ la dɛ non a y'a di hali n'a ka dɔgɔ a tile ni dɔ cɛ ala b'a nɔnɔ bila fana min ka ca ye ayiwa diramu kelen saraka ko an diramu 100 de ka kan diramu kelen k'o saraka ala ye ko ani diramu 100 o don wa o de baraji ka kan naam wala taziru waziratu wizra ukhra wa aka ni jɔ fana maa ti maa juru mu t'a lahara dɛ n karamɔgɔ bɛ yen ala ni n karamɔgɔ barika non mais surakaw ka dalen tɛ el amjadu la turas el amjadu la turas bonya tiɲɛ ti ta nkalon don n y'a fɔ a ye siɲɛ caman bonya tiɲɛ ti ta dɛ nkalon don ne fa ka ɲi ne fa ye maaba ye n den o t'i kɛ maaba ye dɛ fo n'i ye maaba sira ta n'u den kafiri bɛ janimɛ kɔnɔ a dɔgɔyalen o maaba joli don o salen kɔ n'o den ma dɔn denw kun b'o fɛ wa caman a bɛ nin to a kɔnɔ dɛ alhamdulilayi la turas bonya tiɲɛ ti ta diɲɛ kɔnɔ nkalon don n fa ye maaba ye a ka mɔgɔ dɔ bɛ se ka hinɛ i la k'i bonya i fa kama mais i fa ka bonya i t'o tiɲɛ sɔrɔ abada fo n'i y'a baara kɛ a bɛ faamu non a ye nin to a kɔnɔ dɛ alhamdulilayi la turas dɛ bonya tiɲɛ ti ta dɛ non i bɛ bonya baara de kɛ i bɛ bonya baara de kɛ n'o tɛ bonya tiɲɛ ti ta nkalon don o tuma na k'a fɔ n karamɔgɔ ye waliju ye n karamɔgɔ ye kutubu ye e ka ala kota ko i karamɔgɔ ala y'o tamaki bɔ bɛɛ la yan a ko wala taziru waziratun wizra ukhra ko lahara maa si ti maa ka don ta bɛɛ ka doni b'i yɛrɛ kunna dɛ awi ka i ka ala kota ko ne fa ye waliyu ye o bɛ taa ne kisi i kɔlɔsi
mati maa ka doni tɛ wa maa ka doni ti da maa kunna ye den wo i fa ko i ka tile i fa ko a ka sira minɛ karamɔgɔkɛ o ko a ka kalandenw ma a ye sira minɛ ni min ye karamɔgɔkɛ janfa ka taa jɛnɛya kɛ ka taa wali nafolo suɲɛ ka taa dabali jugu kɛ lahara don i ka doni bi da i yɛrɛ de kun a fɔra i ye o mais mɔgɔ doni dɔ bɛ da mɔgɔ kun lahara wali doni tɛ dɛ wali doni tɛ dɛ i denw ye jɛnɛya min kɛ i denw ye jɛnɛya min kɛ lahara o doni bi da dutigi kunna dutigi jumɛn dutigi min jɛna n'a ye n'a ma bari mais i denw ka jɛnɛya ma den kunna k'u ye jɛnɛya kɛ dɛ i ma tɔɲɔ dɛ ko e kun kan ka min kɛ i m'a kɛ ko i ma jɔ i jɔyɔrɔ de mais n'i jɔ i jɔyɔrɔ la ni den min y'i sɔsɔ o b'a ka jahanimɛ kɛ hali i taatɔ ta a kuletɔ filɛ ka taa i b'i kɔ don n'i yɛrɛ ye lahara ko bi ten dɛ fa ni denw a b'aw dogo ɲɔgɔn na lahara min bɛ bangebaga ka dɔrɔn den bilasira ka na i janto a la n'a y'i sɔsɔ ka min k'o kɔfɛ a kelen b'o jahanimɛ kɛ wa ma ala rasuli illa al-balagh foyi tɛ ciden ma ci seli kɔ ci seli kɔfɛ ni ci mɛnna ye min kɛ ciden sen bɔr'o la a faamuna ani marajugukɛla tɛ kelen ye dɛ k'i den mara min ka d'a ye a bɛ ka k'a kɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la min ka d'a ye a bɛ ka k'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la o ye marajugukɛla de ye a ti minɛ ko den ye kojugu kɛ dɛ a bɛ minɛ ko a ye marajugu de kɛ maa ka doni ti da maa kunna nka maa bɛ minɛ maa nɔfɛ dɛ kira ye nin fɔ dɛ marajugukɛla si ti kisi lahara a bɛɛ jahanimɛden ala ka n'an y'a la mais n'i fa sɔsɔ i ba sɔsɔ o y'i kungo de ye kira dɔw denw y'u sɔsɔ mana kabako tɛ mɔgɔ dɔw denw b'u sɔsɔ kira dɔw denw y'u sɔsɔ ni mɔgɔ min fana den y'i sɔsɔ i ka cɛsiri ni jija kɔfɛ foyi t'i ni ala cɛ a ka ɲi summa ila rabbikum marji'ukum ala ko nin bɛɛ kɔfɛ dɛ nin ladilikan minnu fɔra ala y'a ka se fɔ k'a ka tilebandiya fɔ a ko nin bɛɛ kɔfɛ minnu sɔnnen don ani minnu bannen don k'a bɛɛ k'i labɛn k'a bɛɛ bɛ segin ale ala ma segin bɛ k'e dɛrɛ wa ila Allahi marji'ukum o don wa o tuma na a bɛna segin ala de ma a sigi yɔrɔ bi laban ye fayunabbi'ukum o don wa ala bɛna aw kunnafoni tigitigi bima kuntum ta'malun a kun bɛ baara min kɛ maa kun tɛ min kalama o bɛ da kɛnɛ kan ye dɛ ala bɛna fɔ i ye nin kɛ tan e ye nin kɛ tan e ye nin kɛ tan nin don ye ni ala kun ɲɛ b'a la ko bɛɛ kɛra e fɛ i ma sɔn fayunabbi'ukum o don wa ala bɛna aw kunnafoni bima kuntum ta'maluna aw kun bɛ baara min kɛ n'a ka ɲi ala bɛna fɔ ye kɛ n'a ka jugu fana ala bɛna fɔ ye innahu o don wa innahu alimun bi zati sudur i k'a dɔn wale kɛtɔ yeli tɛ dɛ ko hali min b'a dusukun na ale ala b'a dɔn i bɛ ka miiri min na sisan ale ala b'a dɔn mana ko in a bɛ kiiritigɛla min bolo a b'a dɔn dɛ an bɛ min ɲini ala fɛ dɔrɔn ala ka kunnadiya d'an